la ka fo ni ne ka furu sali ne patigi tiga nga pelte e masara mani e répondeur ne be ni wari mbo mi kan bila san karamogo kana wa mo nga chani mare e Allah ti solution no siginti ta kuma tigi fe dili be kala limna be so soro dili bolo san karamogo kana de ande ga kuma dili e dili janero sali de ro dili agato de sali en nega dabi okadi dili e du flay bala ute suno gonte kuma tuma fe bide mana kele kama sa dili ni mo yere girina ga de kuma do la kama dura ki yakila ko nana ke ayi parce que flay bala ute suno ni belema nega dala duro ni karamo to nyogona do kana de fe bo yi mo karamo la mo fuige karamo la dili sisange dori message chine makale nyine naka wa mu wande ko kene kuna ala ni mo nyene maya sababu ni shina ka wa mu wa transfero ma dili sisa ni re contrôler ke ni ya ye warmana ne kuna karamo du ne ga wa mu wa mene kuna arna keru ku dele kan kene tanti dola ko wala ku wulina ku ga watu wa kwatila ja che to ye fo mo chercher bla kana doma yo ka wari beta wa kwatila million jolu ku ku ja beta Boga pari wari ya beta sisa ne tu nana ni mina wa mu wa sore bulu ko mi be kala lingi feonke ni be se ga wa mu wa jasani nga kalo saraka di ngadi karamo ma ni karamo boran kala ma dilio ne ka furu sale ay karamo mo nga duru mana bisu ne ka bata ba nyewo ko be kata o ga wa mu kan tale ko ta ko isara bone ko ni floro na ne ala ko tinye doro ma kele atene bulu ne la be ba warni mu sura machine ya o bebe de awri ma kalo sarala ani nyere ka musa khaw dorome kala wo sokole amara len tembolo dorome kala tembolo wallahi ete solution foi sorala nere mo ko wala nere war singa ta so san ba singa wallahi dili ne ga furu ba dafe abige to godi dili ni karamo na ga foni ne ta to angaso ai ko ni ikoni bi se ga fon fekke ya fadille ni ma so ya ko te jige fulo ni bare parce que olu ere zunda mawdu lala mo tara na soro wa tigi done olu be se ga solution do sora I magere olu la suno ne ko ni chere kadala inflame ni ne beri ko ta ne beri fle ni magere olu la aka chala fe bi ga zuni u aka chala fe wa ne do la kana dima so ne ko ni fle do me kele wo so la tene bolo dili a to wa wunyu mana désolé vraiment désolé ai dili ajara al ni wari ma sore bolo ye kuma ga nyuma mfonye no o be mbo wala nite bala dili ambe mo ko jigitu gure kama male me kuma flo ni bala wala igero la awo iniche ala ga disno ga fura yame nina ala ikicha to roma pata je wala shinera dili flero mna nane do taso efio ne bodi ne to digwe kabine ya ai nane ata ko ni bolo bolo la peu dile mbe biara do ni bado ala ga garze ga doara Flo Vara à chacun son problème à chacun son affaire à chacun sa manière à chacun sa vie ngau kana jigula bekunu kumati asabawadaiwa shila bugu sokono shila sanga sokono sanga tani fila kono shila blona de kono ngau kana jigula bewuli kumati asabawadaiwa ati ndiri ndiro c'est-à-dire que chawa do muso kele furu de la wado ye muso fla furu de la ngau kana jigula bewuli kuma iga asabawadaiwa voilà muso furu kuma dina lui apprendre ça Flo parce que toi tu es une femme et puis il va donc il est quoi Vara tu vas faire ça Aïssa il va Vara me toka mo critiquer quoi c'est pas parce que muso furu kebela boko cheba ko do muso nani furu do muso ko aba fote no ata fo ça mais ne be est-ce que kan wo fo ko ka aba fote ne aben alache ko cheba do e muso furu de la do e muso saba furu de la ko sanka lotani fila kono do e chegana ya de la ngaba fote nte korofolia est-ce que ale kan kan fone ma et tan sigi nyoya ne ta tirige est-ce que Vara kan fone ma ko sanka lotani fila kono do be chegana ya la en ne kunte chegana la Vara si toi tu as changé moi ma vie aussi peut changer Vara donc il dala une fois wati mais alu yo fo kan fone yana et Vara non c'est kuma iterige sali la patronne
Ça va? Salsa. Eh, kana jigana ko, kana jigana. Aw yɛrɛ de filɛ nin ni mɔgɔ girinna ka da aw kan dɔrɔn a bɛ mɔgɔ lamaloya cogo dɔ la ne t'o de fɛ sa. Il va kuma la, ale bɛ to ka kuma dɔ de fɔ. Non, pardon, il faut pardonner. Yafa. N bɛ ka na n ka problème ɲɛfɔ aw ye, aw bɛ ka dɔnkili da n na. Aw bɛ ka n kɔrɔmatigɛ mun de kɛra? Non, désolé. Sisan ne mago de tun aw la. K'a mago b'an na. E mago b'an na. Awɔ kɛ. A bɛna fɔ dɔ de ye ne arnaqué bɔ. K'i arnaqué? A ye ne wele k'ale ɲinɛna ka 20,000 ci ne ma. Mɔgɔ ɲɛnɛmaya la dɔrɔn ne sinna ka retour k'a ma k'o 20,000 lase. Cɛ a ye sogo sɔrɔ. I cɛ nin supérieur ye dɛ. E 20,000 ci a ma? Ne y'a ci a ma parce que ne ye message lajɛ sisan de. Ne y'a ye message ma ci ne ma wari tɛ. Wari yɛrɛ dun tɛ ne tɛ karamɔgɔ ta de don. Parce que papier tɛ karamɔgɔ la ale b'a ka wari ninnu kɛ ne ka compte la. Ne nana aw ka ɲa ma n'aw ye. Wow. Tu vois la vie. Mon ami, le monsieur là, il est fort. La personne non. Donc, un message de sort, vous avez reçu 100,000 francs. Ah, ne china ka la segale ma. Ayi wele, ko ka fila ka 100,000 francs chez moi. Ayi kila la ka chat. Ne retour ke ne manga don ka compte yɛrɛ la ka lɛ. Sisan ne nana akili le sɔrɔ k'o kɛ. Non, ma fille. Ne karamɔgɔ de ka wari caman. Ne dabali bɛ bɔ e la dɛ. Mais ne tɛ se k'a faamu. E bɛ bureau kɔnɔ baara de la. C'est-à-dire i ka kalan taara ɲɛfɛ ni kona sugu bɛ se k'e sɔrɔ cogo di? Bara hakili bɛ mɔgɔ sɔrɔ sa. Ni tɛ hakili ko ye sa, ni ka kalan yɛrɛ taara ɲɛfɛ cogo sugu dɔ la, kana sɔn dɔw k'i sɔrɔ sa. E b'a dɔn bara ne ma dege o ko sugu ninnu na ni mɔgɔ ko k'a ka fɛn min fɛ ne ti a kɛ fɛn m'a lasegin o de kama n y'a kɛ n nana ni n bɛ wari dɔ sɔrɔ aw bolo ni n bɛ wari dɔ sɔrɔ aw bolo k'a di karamɔgɔ ma sanni kalo ka sa. 100,000 aw kɔni b'a dɔn ni karamɔgɔ bɔra n kalama ni ne ka furu salen bara. Ne yɛrɛ mana miiri ne bɛna taa n ka so. Non, kana kɛ sa. Ma se fulo ni bara de fɛ. Ani o de kasi kɛ o tiɲɛniya ye. E sera k'an ka da gosi. E bɛ tila ka na kasi o. Ni yɛlɛ de bɛ bɔ yan. I ni yɛlɛ de bɛ bɔ yan. Yɛlɛ de bɔ a tigi i y'a fɔ numéro ma numéro di. I jɔ ka numéro ta a jiranna dɔrɔn k'a numéro ta. I wari ci numéro mun na quoi. Awɔ numéro ta. O numéro ni ne y'a ka numéro ye. Bara bɛ solution dɔ sɔrɔ. Numéro ɲɛnama yɛrɛ t'a tigi bolo. Mais numéro est-ce que a bɛ don wa? A tɛ ka soli. Flo. Mais a bɛ ɲɛnabɔ. Ka la patronne ka wari détourner. K'a nɛgɛ di e cɛ. Non, c'est fini. A bɛ solution sɔrɔ. An b'a sɔrɔ. Non, an bɛ solution sɔrɔ. I b'a dɔn to so kɔnɔ yan quoi. Kana bouger yɛrɛ an m'an se bɛɛ kɛ. I n'aw ye solution sɔrɔ na ka na ni wari in di ne ma. Ne cadeau k'aw ye. Yo. C'est pas la peine i ka cadeau k'an ye. I b'a dɔn anw ka baara de nin ye. C'est-à-dire ka don hadamadenw jigi kɔrɔ. Ayi Ala yɛrɛ mɔgɔ b'o min de bɛ mɔgɔ fɔ. dɛmɛ o ni dɛmɛ fɛnɛ de ka kan. Non, Ala b'an Tigi y'a kɛ ne la ale ye fu de sɔrɔ nin ye parce que nin ye aramu ne mais n'aw sera k'a minɛ a tigi la ka na ne b'aw de ladiya ale n'a man kan. E nin bɛ diya ne Non, c'est fini, on va arranger ça. On va arranger. N bɛ taa so kɔnɔ. Ok. Flo ni Vara merci. Non, c'est pas un problème. Mais il y a numéro in ta. Non, ni numéro ta. OK, faut pas te en go. Attention, yana nga taka. A kɛra la mun na la ye muso de. Donc du genre, Alima aussi c'est une femme. On peut dire que ni action nun bɛ ka kɛ muso de la. I bɛ se ka kuma Alima fɛ i b'a ɲininka n'a sɔrɔ wari b'a ka compte la. N'a sɔrɔ wari b'a ka compte la, a b'a fili i ka compte la pour la protection. Dans ce sens, peut-être que ye tile fila n'a sɔn ka bɔ bɛ nɔgɔya. Ah mon ami, yo, c'est-à-dire il va mouiller ko diya ye quoi. C'est-à-dire mouiller nɔfɛ taama diya ye quoi. C'est parce que tu sens. Non. Hein? Non, mais c'est ça. À un, c'est une idée. À deux, c'est deux idées. Ouais, effectivement. Eh, Alma. Bon, il m'a dit que il va retrouver Tini Nama Ben Alaje. Qui t'a voulu qu'aboyer n'a tout comme Nati Nama y d'aller no cosnoco. Hein? Dugu bena wuli i sigilen ɲɛna i bɛ fɛ wari dɔ bɛ ka compte la wari dɔ bɛ ka compte la wari bɛ ne ka compte la i bɛ wari in envoyer ma i b'a dɔn u bɔra ka dili u bɛ ka muso ka wari ko jumɛn u bɛ ka muso de ka wari ta ka b'u ka compte la Vara o ye jɔn ka wari ta u b'a kɛ la patronne na sisan u y'o ka 20,000 de ta ka bɔ a ka compte kɔnɔ nin ye sanji sɔrɔ 20,000 bɛɛ
u bɛ ka taa cogo di Fara ale b'a dɔn u bɛ muso numéro ninnu dɔn de u bɛ ka muso fɛn bɛ sigida la u bɛ ka bɛɛ ka numéro b'u ka compte wa ne dun ka wari ka ca n ka compte la kɔni Fara ne ka wari joli de bɛ ka compte la 8,000 dɔɔni de bɛ ne ka compte la 8,000 ni 8,000 sisan i ka téléphone t'i bolo yan awɔ téléphone téléphone ta ka na tantôt 8,000 Allemagne, il faut faire vite, voilà. Fara téléphone envoie ne ma tantôt ka envoyer ma 8,000 envoie ma Elle a le numéro continu, c'est bon? Ah ouais, c'est bon. Voilà. a taara o Voilà, c'est bon. Fara o dun ko ta cogo di mɔgɔ de b'a dɔn wa i b'a dɔn muso ko musow kɛrɛ de ka fɛgɛ bɔra to u bɛ ka kɛ muso la sinon an cɛ u tɛ sɔn ka kan na I b'a dɔn muso filɛ nin ye quoi genre manqué ka d'u ye n'i ko u bɛ hinɛ quoi y'a ye u yɛrɛ kɛ hinɛtɔ mɔgɔ de Y'a ye ye. ka wari dɔ ci ma wari tɛ dɛ mais wari yɛrɛ bɛ ci ma message bɛ n'i kunna dɛ o message ɲɔgɔn bɛ n'i kunna donc u b'a fɔ k'u filila i k'a kɛ ala kama quelque chose comme ça i k'u ka wari segin i fana b'a segin u ye sali sɔrɔ wa mugan ka cogo ma dɛ o fɛ mais i b'a dɔn mun bɛ ka to u tɛ ka an gosi parce que ale ka fantanya de bɛ ka diya i b'a dɔn ale fana ka mun y'ale ka ko diya ne ye c'est à dire a bɛ wari sɔrɔ dɔrɔn a b'a don fɛn kelen min na a y'a kɔnɔ bara ye mais o de y'a ka ko diya ye ni ma o m'ale sɔrɔ ale ka patron ne sɔrɔ 20,000 bɛɛ bɔra ka na kasi an da la yan mais sisan an bɛ kɔni kasi yɛlɛ a tun bɛ kasi de la an da la yan e 20,000 fɛnɛ ka cogo ma dɛ i t'a siri la mais Fara a tɛ bɔ e kun kɔni non a tɛ bɔ ne kun hali ni dɔ wɛrɛ cira i b'o ci ne ma direct la i bɛ to k'a ci ne ma u b'a bɔ muso voilà de u kun b'a bɔ muso de kun u bɛ k'a bɔ muso u de bɛ k'a kun bɔ muso de kun don an bɛ taa ka na an bɛ taa fɔ tɔw ye voilà an bɛ na an b'a fɔ sigira muso awɔ u k'u ka wari b'u ka u b'a compte wari bɔ dɔ bɛ b'a mɔgɔ ma wala dɔ bɛ b'an ka adamaden ma dɛ wallahi ne y'o fɔ wallahi hadamadenya ba nafa foyi t'a la diɲɛlatigɛ la e yɛrɛ ni ala cɛ n'a fɔra ne cɛbakɔrɔtɔ n jigi ni kelen bi maa yɛrɛ ma ban wa bi hadamaden i b'a se ka ɲɛ mɔgɔ minnu ma olu de bɛ minɛ k'u sen kari i kɔnɔ nafa jumɛn bɛ nin mɔgɔya la wallahi a mɔgɔya yɛrɛ tɔ nege foyi tɛ ne la bilen ne yɛrɛ nka ne sara ayi ne yɛrɛ sara ne bolo la a bɛɛ ka di ne ye bi sa wallahi ne yɛrɛ nafa foyi tɛ ne ka hadamadenya la n'ala cɛ n'a fɔra e yɛrɛ tɛ se k'a ta ka d'a ma o fana kun ma sugu ye cɛ bɛ kasi la bi maa yɛrɛ nafa foyi t'a la i bɛ kɛ maa minnu ma ni ala cɛ olu de bɛ tila k'i mago bɛɛ sa e yɛrɛ ka nin lajɛ sa adamadenya kɛra kungo ye o tuma an b'an ko min kɛ taa an jaa min sa cɛ e yɛrɛ ka nin lajɛ ma e ka nin lajɛ e yɛrɛ ka nin lajɛ sa est-ce que nin ka ɲi wa nin ka ɲi wa cɛ an tɛ n'a kungo to ɲɔgɔn bolo an ka taga ko b'a kɛ ni cɛkɔrɔba dɔ bɛ e yɛrɛ nafa foyi tɛ ninnu na kɔ walayi a bɛ mago bɛɛ sa ne dɔgɔnin banabaatɔ tun bɛ n bolo yan nɔ n'a fɔra ko nin fana filɛ ka ne minɛ k'a sen don ne kɔnɔ ko b'a kɛ ne mana cɛbakɔrɔ ye kasi la quoi ne t'a dɔn i tɛ bɔ mɔgɔ da la de wa ka cɛbakɔrɔ kasi e b'a ɲɛdɔn wa e b'a ɲɛdɔn wa n ko e ni ala cɛ n'a fɔra dɔ de filɛ ka ne wele k'ale filɛ ka wari ci ne ma 6,000 de tun bɛ ne ka compte la cɛmɔgɔ bɛ ka feere ka bɔ kɔfɛ sisan cɛmɔgɔ ye 6,000 ci ne ma ko ne dɔgɔnin man kɛnɛ ne ye dɛmɛ ɲini fan bɛɛ fɛ bɛɛ ye ne dɛmɛ ne o wari min bɛ ne ka compte la cɛ bila ka ne wele ko walayi ko ne k'a kɛ ala kama k'ale filɛ ka 8,000 ci ne ma mais ko hali n'ale sera ka 6,000 sɔrɔ ko ne ka 6,000 segin ale ma ko ka 2,000 tɔ ta ne yɛrɛ fana ko problème t'a la maa ɲɛnamadenya yɛrɛ kama dɔrɔn ne sinna k'o ci cɛ ma ten ja misali fu don cɛ on fait ça à l'homme aussi a bɛ kɛ cɛ fɛnɛ na i b'a dɔn a bɛ ka kɛ bɛɛ de la cɛ message de nana quoi donc message de nana kun a tɛ nin ye a message lajɛ kɛ a lajɛ ko 6,000 ko ne ka 6,000 ci ale ma k'ale filɛ ka 8,000 ci ne ma a kɛlen bɛ ka 8,000 ci ne ma ne t'o dɔn ne y'a yira dɔ la ko ne ma ko wayi ko 8,000 don ne fana y'a laminɛ dɔrɔn k'o wari ci o ma maa ɲɛnama yɛrɛ sira mais mun ye bila o la mais wari bɛ ci ma mun ye bila nin na sa mun ye bila ni mɔgɔ sɛbɛn baara min na ala Flo i cɛ tɔ Flo sabali sa Bamakɔ wari sɔrɔ ka gɛlɛn cogo min na wari nana e kunna Flo c'est de Flo an ka dugu la quoi i b'a dɔn fɛn min t'i ta ye o t'i halala ye quoi cɛbakɔrɔ de balo i yɛrɛ wɔsi la ka na balo walifɛn la a ye wari ci ne ma sa ne y'o dun sɔrɔ ne kɛlen ka haramu de dun wari o bɛ se ka kɛ maa ta ye wa a bɛ ne kɔnɔ ko de don maa ɲɛnamaya tɛ wa an ka dugu la maa ti maa ta dun maa ti bin maa kan bɛɛ bi bɛɛ dɔn
Mais c'est pas mon connaît. Ah, ma vie, la Mais c'est pas mon c'est un bawa. Chef la Antoniote. Voilà. Na to ma ka chokomi ah. Iti ga finta. Iti fini nuta. Parce que il ni fini tora dugumata micro be fengala. Il se la bana were la si yere ma ko ere fariga magan chuko. Micro ye moye. Finita ba finita. Iga finta. Ko iga finta sa. Ika finta sa. Ni won bo duguma. Ah. I korolan maka. Chokoroba to bi kashi bobo. Che ala ka mosa ay kano yoroni yere de fo. Kana na fo ko chokoroba to ko mi kashi o dabla. Kana na tubo. Kana ndu subo bileo kana ndu subo. Kana ay no na para que chokoroba to. Akasa. Avec femme ça na chokoroba ko. Problème ba da la même solution ni no la sa. Hein? Numéro mi bola. Abiao. Atiga numéro ya. An numéro tena tena message la. Mo mi message ci ma leni. Ay ibaro anga ko baga tatu parce que an tatu reflet ni la patronne ne ka faire na sisa. Ibaro eta kan no na be e ma foku e ga wa woro de boa. Wo ka wa mu ka ne boa. Kotme. Wa mu kwa. O kera to me bikelenia. Bi. Wa ka shi baga to re sera ama. Allahu akbar. Ni go dugu do ka dora bo. Wa mu kwa. Wa mu kwa. O ka shi baga to re tara sama ka adama ka shan. Wa mu kwa. Ça na an tatu e a projet re. Saliga 100,000 wa mu kwa. O le détourner la. Aida e ko 100,000 ngo 100,000 wa kemedi. Ijo sa awa wa kemo anga to la sa. O ya le ga family. En tout cas ka wari ba détourner la. C'est ça aya kuma fo awyi. Ni wakati ça c'est la super criminalité. Super. Ameto siège de la. Amna ta siège de la. Super criminalité ameto siège de la. Munu men namara ke réseau sira nu fait quoi. E ba fa ma message sira fait o. Et réseau nu fait o. Munu men namara ka sira fait. Donc a soba de be. U mine to ko be ke choko mina o plan de be boy. Ah e ma vie ni te ba ko kai re. Bon ni te bo kai re. Fen du men do ni tara dro bi gushi. Ça fait neuf fois mi ne ka wardu sab soro. Avec solution mais c'est la sona là. Il va numéro dia. Hein? Ara ko kameta e la patronne ta la ko ko nan sira ko nyana ko ka be wa mu ka e wata ndama. Wata ne dam. Ale ko ka be wata ndama ko war la ko. Bon anta don bon e wonta ale ta jole. E ma ko wa wora. On ça fait fou, atse ka fou là. Non bon an woni. Era de ba la je sa. Aba ke ye mais. Do ka ya be ko la ko e ba le ga ko. Parce que il ga do soro ni na. O kapsa ni ga na fo soro ko. Mais on ne bolo mayo. On ne bolo mayo. On se kana arranger. Ala kamo ay nyama ala yare de na kira kama ba ko do ko ni mangene. Ni ne bi gise. O la fiera ha. Ni ne bi gise. Ay sabal. Ni ne bi gise ga ba. Oh joli. So bela ni ne bi gise ga ba. Ba ka joli. E na wa woro de ma fenga. Ah mais alsa ne wa kile soro ite joie. Kotme. Alsa ne wa kile soro ite konta wa. E bi yoram na fute ya. Chef lo sabal sache. Ay se wa woro la ni wa kile soro to ni. Allah furo kabile deme wa woro wa kile. E ti fana ka de yoro to dinge de. Mais e kasire la. E kasire o. Okay sa kai mi wa fla do mo. Na sere ka yero mi wa fla do mo yero mo nan ta. Flo ala ko mo sa. Ay sabal sa. Mi wa fla do mo sa flo jay fla sa. Jay mi mo la wa woro ko nya mo. Te ka wa woro ko Flo nya. ta fo ye ka nyene bo ko ne dunga war perte la. Ay sabal sa che. O ma do ma bi bat le gele ni wa. Dora fo. No mo ko joro na do re du. Mo ne fa so ko nyene bo ya. Priora fo. Ba je de mi ke ma fra ka. Ma ko wa fa moche. Mais si tu es d'accord, moche ni sona. Ama moche wa woro de te ay be wa sabata na la boy be wa sabata na chacho fala ka chata na fara je sabal sache e je ay sala ka masa a je timina sache alme wa woro na furo kuna ka wa sabata aw mo le fana ka wa sabata e me fara ke mi sache a ko ka nyana bo samsa no ko kay ke me duru me ba ka wa fala ke me duru wa sabata wa anga kay kay al numero ta e ba ra chen te mana ma bilay flok no ka baare le ay de kaso numéro di jona ibaro di tanga te ler de tame ka ta quoi vetam use et te vlonia vie kana tout kan le fo le temps c'est l'argent ça. Oh ouais voilà vetam use l'argent hey le man. Oh ouais OK un numéro ta donc on va t'appeler na yi wele okora nyana bo na mi wele okora ma nyana bo okora ma voilà sisa ayre de ko wa saba aw wa saba ne wa saba voilà oy na nyana bora na yi wele okora ma nyana bora na mi wele doro c'est fini Flo na ne wele okora nyana bora na ma ne wele okora ka ma nyana bo ora do ke Flo abo feno do il faut ga ngo fena chef bono do sangata nyono fe parce que aw de bi gata ne numéro do o ma bo aw de bi gata war ko nyana bo ro ne tiga tay aw kana wele ko ma nyana bo okora ba ira ko ka ya da na ya carte civile bi bula abe bloqué abe carte civile d'abord abe soria on ni carte civile ti bolete do ni carte civile bula ambe mboko na dala police bi mla de e mla do de fariga problème ka ibaro
baro ni laluma din yɛrɛ de a bɛn ala de polisi ko fɔle an ka taa dɛ an ka taa a ko dɔ bɛ ma wala dɔ bɛ ma o Sali e ne wele mun kɛra Tanjele wa gɛlɛyara dɛ ne yɛrɛ jatigɛ la ne kun bɛ jabida la ne wele ne sera ka ja e bɔ tɛgɛ la ten hali ma polo da la mun bɛ yen ne ye tiɲɛniba dɔ de kɛ Tanjele mun kɛ tuguni n'a fɔra karamɔgɔ ka wari bɛ mara ne de bolo ne filɛ ka karamɔgɔ 20,000 ci dɔ ma o tigi de filɛ ka ne wele k'ale ye message ci ne ma k'ale ɲinɛna k'a ka 20,000 ci ne ma ne m'a ɲɛɲini ne y'o ci o tigi ma sisan ne de nana don ka message kɔnɔ k'a lajɛ tiɲɛ t'a la karamɔgɔ bɛ na ne gɛn bi koyi Tanjele ni ma ɲa ne ma ne ka furu sara koyi Sali o y'a sɔrɔ mun fɛ Flo yo numéro fila in bɛɛ b'i bolo non numéro fila bɛɛ bɛ n bolo ah bana j'ai les deux numéros sisan est ce que an t'a daminɛ tɔgɔ bɛ to filɛ nin Kobakɛ t'a la Kobakɛ ta an ka daminɛ Kobakɛ t'a la non an Kobakɛ ta wele k'a lajɛ k'a lajɛ parce que on sait jamais Kobakɛ ka arnaqueur cɛ di n tigi bɛ ka jɛ jamana in kɔnɔ yan koyi ouais faut voir répondeur direct hein répondeur direct an ka tenter tuguni kɛ faut voir encore faut cɛ voir ka cɛkɔrɔba bila kasi la k'i yɛrɛ bila répondeur kan po cɛ Kobakɛ ta in tɛ ka don tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ka crédit dɔ bɛ ka ban cɛ on laisse ça a tɛ ka don a tɛ ka don yɛrɛ de cɛ mun ye Kobakɛ ta arnaquer cɛ ça passe pas dernière chance que la patronne t'a la an ka Sali ta wele voilà yo an ka Sali ta wele ouais ça sonne a bɛ ka sonner yan i tulo t'a la ye alhamdulilayi i tulo t'a mankan na a bɛ ka sonne ala ka nin kɛ ɲɛta ye alhamdulilayi rabbil alamin cɛ a bɛ ka sonne a bɛ ka sonner alhamdulilayi rabbil alamin i b'a sɔrɔ a y'a a tɛ ka taa dɛ tɛ ka taa dɛ a tɛ ka taa o ni sugu i b'a sɔrɔ a bɛ ka taa wari bɔ de quoi an k'an jija an k'a wele quoi Sali fana kala mun ma de ka ni kala baden ka mɔgɔ bɛ se ka e nɛgɛ cogo di k'e ka wari minɛ na hakili tɛ a Tanjele hakili foyi de m'an sɔrɔ k'a ko lajɛ e kɔni b'a dɔn ne ni karamɔgɔ nana sisan a bɛ kɛ tiɲɛni ye a ka dɛrɛmɛ kelen tɛ to su kan kuma tɛ 20,000 bɛɛ ma e k'a lajɛ son bɛɛ la a bɛ ka taa wari n'a lajɛ tuguni ça sonne a bɛ ka sonne alhamdulilayi rabbil alamin ya rabbi amala ala ne bi deli a ka taa ko a bɛ ka sonne i jɔ alhamdulilayi rabbil alamin ya rabbi amala alfatiha a tɛ ka taa Flo cɛ il faut essayer tuguni on essaie a essayer tuguni cɛ n'a ma fo a ka taa de koyi fo a ka taa de parce que ni la y'a tenter k'a sɔrɔ a bɛ ka sonne n ka cɛ Fatiha a bɛ ka sonner tuguni alhamdulilayi rabbil alamin oui allo salam alaikum an kuma bɛ maloya e ma o de kama ne taara e wele ka na n'a nana i ka yafa deli a fɛ a ka yafa ma gɛlɛyara Sali e yɛrɛ b'a dɔn wari tɛ ka sɔrɔ sisan 20,000 ka ca ma 20,000 tɛ dɔrɔmɛ 20 ye dɛ i yɛrɛ b'a dɔn wari tɛ ka sɔrɔ sisan i yɛrɛ bɛ baara min na i bɛ wari sɔrɔ cogo bɛɛ dɔn wari tɛ ka sɔrɔ i b'a ɲini sen b'i bolo i t'a sɔrɔ bilalen bɛ yen n'i m'o sɔrɔ i b'o ta ni e fana y'o bilalen dun a bɛ kɛ cogo di ju foyi de t'a la Tanjele n'i sera k'a deli ni ma ɲɛ bi dɛ walayi hali ni ne yɛrɛ bolibaatɔ nana i ye ne wele k'i mago bɛ ne bolibaatɔ nana fo ne b'i yɛrɛ ne yɛrɛ bolo n ko kojugu baara de kɛra mɛ nin ka jugu kojugu ye ju foyi t'a la hali n'a sɔnna ka yafa ma ni n ka kalo sara n b'a d'a ma n balimakɛ i ka kɛnɛ ko basi foyi t'i la alhamdulilayi ala k'an mɛn ko bɛɛ nɔgɔya ka sababu ɲuman di ayi basi tɛ karamɔgɔ don ne muso ye 100 000 ci ma bon silamɛya yɛrɛ la nin k'i garisɛgɛ de ye ala de ye nin ci ma quoi i m'a ye wa ala tɛ foyi de kɛ gansan wari in y'i ta di nka wari n'a kungo de don i m'a faamu ni wari b'i bolo hali ni temps de b'i bolo i kan ka jaga bɔ o jaga in kɔnɔna na an kɔni bɛ sɔn k'a minɛ jagoya tɛ i k'a caman dɛ hali n'i sera ka 2,000 ci c'est bon quoi awɔ muso awɔ 100 000 awɔ non
ayi ka opération ka ɲɛ n'i bolo n'ala kuma sɔn a kun tɛ ɲɛ ala de sɔnna o parce que ne yɛrɛ ye silamɛ de di duwawudenba de walahi awɔ ala de y'a k'i ye i 2000 in ci dɔrɔn a banna problème foyi t'a la a bɛ 2000 ci de ala ka barika b'i la a ye duwawuden ye walahi merci a b'a ci ni numéro la i b'a ci ni numéro la pisi min b'i bolo o kɔfɛ i b'a bila dɛ parce que nin ko ninnu voilà i bɛ pisi in kari k'a fili parce que nin ko n'i mɛnna nin kɔnɔ a ma ɲi i bɛ k'a ci i bɛna pisi kari a ci c'est-à-dire ko dɔ bɛ ma malo ma wala dɔ bɛ ma ka adama ma bon ka kalo sara la ka dama ka yafa ma dɔrɔn su n'a ma kɛ tan n'a nana ko n ka minɛn cɛ tan jɛnɛ sali ko ni ko ko ye nabi a bɛɛ y'a dɔ ye dɛ ni ko ko ye nabi a bɛɛ y'a dɔ ye a tɛ ba e ta ma o tan jɛnɛ ne y'a deli a tɛ ba i b'i sigi a kɔnɔ dɔɔni fitiri sera a tɛ mɛn kɛnɛ ma wariko mɔgɔ t'a dɔn ɲɛ tɛ wariko kɔnɔ a kɔni ma deli ka ko bɔ n ta la mais wariko in kɔni danaya tɛ wariko la bi dɛ ju foyi de t'a la hali mɔgɔ ni balima bɛ bila ɲɔgɔn na wariko la o ye tiɲɛ e ye nin kɛ e kɔni b'a dɔn nin kɛ ko man ɲɛ ni mɔgɔ y'i wele a y'a ɲɛma jɔ ni misali cira hali n'i ka mɔgɔ taara k'a bɛ taa wari bɔ ni misali cira misali lajɛ fɔlɔ i ye mɔgɔ bila ka taa hakɛ in bɔ o lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ mais hali n'a ye mɔgɔ bila ka taa k'o ka taa wari bɔ dɔrɔn a tɛ hakɛ lajɛ misali naga mana bɔ dɔrɔn a bɛ sɔn k'o fɛ ten aw taara a tigi taara hakɛ in bɔ jo t'a la tan ɲɛ n'a ma ɲɛma jɔ wariko in na a ma nɔgɔn dɛ sisan wariko ka gɛlɛn dɛ n'a nana kɔni bɛ kuma fɛ ni n sera a la dɛ n'a ye n ka kuma mɛn n'o tɛ i yɛrɛ b'a dɔn i ye min kɛ a bi ma ɲɛ a sini ma ɲɛ e tɛ dɛsɛ a la i kɔni k'i jija a ɲɔgɔnna ka n'i sɔrɔ dɛ ayi tan yɛrɛ n tɛ n sɔrɔ tugun yɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ don walayi n'i y'a kɛ ne yɛrɛ kan a bɛ min da ne kan ala dɔrɔn de b'a dɔn parce que 20,000 tɛ dɔrɔmɛ 20 wari tɛ ka sɔrɔ sisan e b'a dɔn karamɔgɔ bi tile a senni na karamɔgɔ bi wari ɲini cogoya kɔrɔ bɛɛ ka na n'a fɔra o ka 20,000 tuguni e taara o ta k'o dun jo foyi t'a la a nin bɛ k'a laban yɛrɛ de ye tan yɛrɛ n tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan nin ma nɔgɔn dɛ mais m'a ɲɛna fitiri yɛrɛ bɛ ka se yɛrɛ a bɛ na sɔn sisan a tɛ fitiri seli kɛnɛ ma yɛrɛ bamananya kɛ jɛnɛbu ne fɛ yan bi o ka di kɔni i ka kɛnɛ kɔni wari baasi tɛ yen an ba a kun kɛra fama ye dɔɔni koyi cɛkɔrɔba dɔ a bɛ yen o don ko la n'a ye ɲɔgɔn ye juma la maa ɲɛnɛma ba walahi k'i cɛ ye maa ɲɛnɛma ye sa ne ye ne maa sɛbɛ fo cogoya dɔ la a sina ka ne ta a ka mobili la ten o mobili in kɔnɔna kun suma bɛ cogoya a kun tɛ sɔn foyi ma ne ko n ko yɛrɛ maninfin bɛ i ma ye ala yɛrɛ ko ten ko n'i ye diɲɛlatigɛ ta k'a lajɛ cogo o cogo i bɛ miliye la walahi ne de y'o ye ne bɛ senna taama la dɔ bɛ moto sanfɛ ale fana bɛ mobili kɔnɔ o mobili in kɔnɔna kun suma bɛ cogoya min na ala ni kira de b'a dɔn walahi barika b'a la koyi dɔnkilidala yɛrɛ m'a da ko dɔ bɛ senna taama na dɔ bɛ mobili kɔnɔ san kalo 12 dɔw yɛrɛ bɛ olu dɛsɛ m'u da walahi o ye tiɲɛ ye diɲɛ bɛ ten don i bɛ ɲɛ min fɔ diɲɛ bɛ ten don ala ma mɔgɔ kɛ kelen ye mɔgɔ ɲuman na ko ni ala tun ye bɛɛ kɛ fɛntigi ye a t'i jɛ ka sigi o de ala ye dɔw kɛ tiɲɛ don koyi ka dɔw kɛ faden i b'a dɔn ala yɛrɛ bɛ fali ŋaniya dɔn o de la a ma giri bɔ a kunna ni an bɛɛ kun kɛla waritigi ye dɔw kun bɛ avion boli gitɔrɔn sanfɛ koyi ala bɛ se ka ko la dɛ a bɛ se ka ko la a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di ayi ne kɔni dantɛnɛ ma kɔni n'a ye nafolo sɔrɔ kɔni nafolo sanuman kɔni ni ne y'a sɔrɔ ne bɛ to ka taa iji la de n bɛ to ka taa juma seli Maka ni Madina cɛmancɛ la o de la ne ka wari ko tɛ kulonkɛ ye ne bɛ fɛ ka wari de mara n'i ye wari bugulen sɔrɔ waati min na i y'a faamu b'a la ka to ka taa an ka jumaw seli Maka ni Madina kɔnɔna la tantɛnɛ ni ala sɔnna ma wari ko in a bɛ ɲɛnabɔ koyi en tant que i bɛ ka wari ɲini koyi ala b'i garisɛgɛ latigɛ a b'a latigɛ baasi tɛ yen kɔni n nanen don baasi tɛ karamɔgɔ n'a ma yafa ɲini de la yafa jɔnni jɔn sera ɲɔgɔn ma karamɔgɔ n'a ma yafa ɲini na bi dɛ karamɔgɔ ye k'a kɛ ala kama a n'a kira kama an bolo fila de b'an kɔ ye karamɔgɔ i muso ye ko dɔ kɛ a ma ɲɛ dɛ ne kɔni yafalen don muso ma a ma ɲɛ sini mais karamɔgɔ i bɛ yafa ma i ka seli ani ka sun ani ka k'i fa ni ba kama i ka yafi muso ma ala a n'a kira kosɔn e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni ne nana kuma ko min na o y'o banni hali ni t'a kun dɔn e bɛ i furumuso de furu yɛrɛ ala ko kuranɛ la a ko
asilimu wasilita ako silamɛcɛ ani silamɛmuso don dɔw la a ka kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ waati dɔw la a kun kilennaw tigɛ kelen ye nka a ko cɛ de ka kɛ yafaba ye ne yafalen don ne bolo dɔn maa o maa n'i ye kuranɛ kalan kɔni cɛ ka ko ayi cɛ i muso ka ko t'i tɔɔrɔ o ka ko sali ɲininka ni ne delila ka n tɛgɛ d'a kan débat fula a bɛ ko kɛ ne la ne bɛ yafa n'a ko n ka yafa dɔrɔn n bɛ yafa ale yɛrɛ man k'i wele ne yɛrɛ t'a dɔn min don mais a man k'i wele ni nana dɔrɔn a ka nɛgɛ yafa n yafara ko ni yafara o an ka ne ni a ma yafa ɲini sali tɔgɔ la bi de i k'a kɛ ala kama n'a kira kama ne yafara ko min ko k'i yafara ne bɛna ɲɛf'i ɲɛna ka yafa k'a ni hakili ta dɛ karamɔgɔ Jɛnɛbu e yɛrɛ kɔni b'a kɛ komi i tɛ ne sali de ne wele a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bolo ferekelen pari don parce que ne tun bɛ jaabi da la hali ma se ka folo da n tɛgɛ la boli b'atɔ ye jaabi de bɔ n tɛgɛ la ka na parce que a wele ni jatigɛ min ye n yɛrɛ bolo n ko kojuguba dɔ de y'a sɔrɔ o tun ye kojuguba dɔ ye sɔrɔ ne yɛrɛ ja foyi kun tɛ na walayi ne yɛrɛ sera a cogo min na ne de b'a dɔn hali ne ma se ka na n ka mɔbili la ne ye telimani de ta jabidayɔrɔ la sali de ye wele n nana a y'a ɲɛfɔ n ye ko i ka 2000 kuma a bolo mara la awɔ o kɛra kɛ ni furumuso tɛ n danama tɛ wa ne ne man ka wari kalifa ale la ne b'a kalifa joona ne b'a d'a ma a k'a mara kɛ kojugu ye wa Jɛnɛbu yala a b'a mara ka fɔ mais karamɔgɔ ne b'i deli dɛ karamɔgɔ sali de ko e ka 2000 b'a bolo mara la i tulo bɛ kuma in na kɔni ko dɔ y'ale wele sa k'a filila ko ka 20 ci ale ma ale fɛnɛ ma misasi lajɛ dɛ ale sera k'o 20 segu subhanallah la ilaha illallah allahu akbar auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar atafɔ ko ale filila ka 20 de ci o ma sisan Come again? Daddy. Badra. Huh? Ça va? Mana ka miri? Miri kai. Gap kuma dura. Miri mai. Miri. Abi ma bila sira nyima ka kuma do. Kuma dura. Miri. Abi ma bila sira jugu ka. Ibado miri de nyoke gloy. Oh, ni miri nyoke gloy. Ni ye nyami. Ibi ko nyuma ke? Na kuma dura. Ibi ko jugu fana ke. Ha? Iwaro. Ha? Dore ne mako sa. Doye mako sa. Doye ne namara di. Dore ne namara badara. Ha? Wa ayne namara rezo sira de fe. E ke namara? Kanga waworo namara rezo sira fe. E nga jamane ngono. Maka ma namara nga jamane ngono. O tike fiyo. O ma tilika ke. Nga ye namara sira mi fe. Badra ayne namara rezo sira de fe. Nga waworo. Kanga ko nga waworo chamo ko le fila war chinama. Nga juru sira fe ya. Nga juru sira. O tane ka jamane. O tane ka jamane fiyo. Tori. Peut-être nga jamana kono. Ne nga juru sira tinga jamana kono de bela. Badra tori. Ni ko nga jamana kono ne nga juru sira ne atinga jamana kono de bela. Iba nga jamana kono de be. Masi ti communiquer nyonwa nga juru sira fe. Nga juru mai. Ngo tane nga jamana. Oh. Akalisha. Oh, iti ta puchini fe ya. Uli ka ta puchini fe. Ayen nabara. O sa mino. I sueni. Ni ye sueni nga jamana kono. Ni ne kon ba tigi ni atigi mana do wo kono ne ba tigi na bura wudu mana wala ne bi do na fe na do na mena wala ne bi do na fe ne ga jamana kono desi de so ne ga jamana kono ba ne ga jamana kono do ni so ne ga ni bi fa Udia akede. a ko ma ga ne ga jamana kono de nga iko do ko entigi ba ni ho ne ga jamana kono de do ba fa ga pa ne ga jamana kono fo ma si de so ne ga jamana kono woni jamana kono de ni so ne ga jamana kono ki mara ay ne bi tibla furo kana sele wulu ye ya kana sele wulle ne ya ne ani do ni do Abeno. Abeno chego no kale kele fatoni. E fura ne ya so wallahi.